sani an ka jaabi an bɔra imamuna maliki a ka kuma dɔ an bɛ ɲɔgɔn hakili jigala wagati bɛɛ a ka majilisi la b'o fɔ خير أمور الدين ما كان سنته وشر أمور في الدين المحدثة البدائع إن مالك كما وقتي بها كما مجلسنا كوكو بسو هرما دينا كونو من يسناي كوكو بجوما دينا كونو كوكو كورا بديو ko be juguma yode dina kono nin tunye maliki ka kuma da kan majalis la wati zo khairu umuru dini ma kana sunnatu wa sharru umuru fi dini al muhaddasatu al bada'i rahimahullah o ni nyen kalim nyenke ko doko nyinen kalim bora abija kana ko ni sungalo la ni sunna eye suguri duka ikono fa sunna ni girintila sumaya mimbena idda kono ko obe chogode ni girintara i girintura ni minna ni idda kono kani tugu ka kunu kasadi iba tude e kani itugu ka kunu kasadi me na ayere de sagira na ayere she koma ya la basiti kaula anani da kono kasadi kata ikono e she ko de maye wala basiti ka wala me yere kana yere tugu fingo fen nani da kono isunto ki tugu ku kunu ko kunu e kano ko iba tude abe ko me fono fule abe sun cinya fewuna ciden ko ni mugo ya yere fono ika sun cinyana me ni fono de nana ima yere ma emi yere tugu I fono na yere mate fenti kasunna girinti mfana bo chogo de la na nana ima ay yere mate de e ka sago ma yala bashi tika wala me ni min nani da kono kano kono otu won yin kali fulana ki daji kono kuito sunno be chogode daji te suncinya doni ke ba ko hari ni ya dabwa kama ki daji fara nyogon ke da kono ka kono te foi ke sunna kari hari ni sunte ni kari nani da kono fe nyogoto ro kana kono iba ture jam ko sunto Como? Ni kalil mi ko ale tara sanni ke we wori mise sagale male nale aye wori mise din atigi ko ya mina ko ale ta mina wori tigi kalila ko wallahi mina ale fana ka wallahi ta mina nunu na nyona ciden ko ni bali makallaliye abariya aka kalila ni wori tigi kalina kaba ko ni mina kalila ka e fana mutum man ka kalikon ta mina ni bali maslama kaliliye ciden ko ikabariya o ibrawli muhsin akoni mugo kalnaniye abariya kana ka kallito adala etum man ka kaliko itamina woni e fana kalla ko itamina ale min kalla sagira ka kamina ko wallahi kamina ko wallahi tamina e ma mina ale kan ka kafarabo e de ya bila o kafarabo la aye kallini min ke tun kan ka to la kamina meni e fana kalla ko itamina e ma mina fana tora ale bola ale fana ko wallahi kamina de ale be kafarabo misigineta abu la dumuni ube ka uferabo no se mashe amo se soro abetile sabasu bo ale fana be kafarabo law
doni ke bawo nyinin karan ninna ko muso do de do ko adden ko ba bila kata makka alumurala ko ale alumura chamanke wori min ba lata alumurala aka wori ndi alema aka do kolondo la kafora shi do she kadi mo do ma jiko be mununa ko yala nunu fulala tumam braje kan bon don ke ba usanu kan ni jaba ko mo min be she ko fula peke kata alumura la ka braje soro fantaw fana haju min fulen ni nye ka kolonso ni be she ko ke ko fula fara nyogonka o de kan ni mo min te she kola alumura ke nafila ke sinya chama o koy ka fantam munum bi kerefe ni haju tigudo ika wori di uluma ube jiko be munu naka kalonse ube ka foraji shewye ko min nafun mutaaddi nafa minni abeteme eka kata mugo werewuma ko baraji fana kabo kateme nafa mi bato minni anafa be dorondeka ni alumura kera baraji be dorondeka yere doro menni iya adi fantawma on nafa bora ekelena tara mugo werela niya ado kolona nafa bora atara mugo werela bo konni fen fula kerate niye nin nafa ke nafa imbeda ekelendema menni nafa indo ni yoro la nafa imbeteme ekelena kamugo werewu soro ma kana nafu mutaaddi mutaqaddam ala ma kana nafuhu qashirun ala nafsika min kan nafa beteme katamugo werewma ko baraji kabo kateme min nafa badda ekelenga wala jango don kibo kuma nan yoro la ko mugo munumbe yoro jawna alimura chamantigu munumbe yoro jawna abe jamana wala uni makka kaja de passer kabo alimura la abe bo mugo munum fana koro fanta wundelo iba soro do beta sungalo beke alimura la abora ki minyere kono do be haru suntige minga tubolo ube suguru mindo atubolo abe bo misiri de kono mogo do bo misiri kono suntige te soro bolo sugurite soro bolo doni ke ba ka kan na fulo finance ulula au koroye o fanta wala almura jamanke wonna fare kabo katamali makata almura kele afula na konna ya laje fana mogo minya almura ke nafila ke sinya kele sinya fula sinya saba mogo do be makka jama cha yara sisa mogo do be ulu mu ka farda waji ma ka wajiba almura uke amununye ay wahiju farda hiju uke na kan nafila wa ka wajibu almura uke makka jama ambuta sibbe saudiya kam masai ko yu yere jija chogo ambuta sumbe noya chogo mogo be lafiya chogo wana tabe jama kacha munum betu ka wajibu yere da har ku katta wafuku chogo la utasoro jama cha yali boro awu mununye aka wajibu ke aye keneto aye nafila utoye ka wori ke mako yoreye aka keneto wajibi kala boro ukase ku ka wajibu ke mai saudiya yere yado sariyala ni yi ka farda hiju ke nafila hiju ce sanduru de bedima alumura sanduru de bedima ni jamana denye ka farda ke nafila sanduru de bedima no ma dafa kanata hiju ke keneto mogoye jama min bena no ka farda ke ni nafila alumura ke sanduru de bedima kanana alumura werela keneto mogo golo munum be boyro ja no benu ka wajibu ke ko sariya be saudiya me munna nambe islami ante nyogon de me wala karamo kelen de la ka foya nyame ala madmaki muhammadu sallallahu rahimahullah ala ka hinna la ka ya fama ako jamana ka wori tigu alumura chama min fula bolo tede nafila alumura chama min fula bolo hari na tun ka wori fara nyogon ka jamiya kelen dila mali fantandon ku ka dina kala onna fakka bo katema kan mura chamanka abekewa ni wori tugu tun farla nyon ka wori min be dépasser kata ake alumura la maka no tumbe se ka fara nyon ko nu ya fara nyon ka jamia nyuma do dila ya fantandon ka kana fu ube sanu ka boya fantam munum be kiyun kono misiru la kuma konye sanni sa ka fendima sanni sa ni makote jo ewa na fakatila na songola o baraje ka bokate me hiju e walumura na fila lumura nonunga
ni tara fatawa lejina daimata ibn ni sura kono ni tara bunu semira rahimahullah aka kitabo tabe hijuna al-umra fo yoromi ibn ni fo kono ibn ni sura kono don ki baw yen ni fo de al-umra kany koy ci den ko ni mo mi nya al-umra ke sungalola o mi abe komi e wa iye hiju ke ka farale ko forade me aw be bo jamana munun na fantaw be togomi fantan jamana de togomi nim funteni na to fule har ventilatorite do boro ka sola jite do bolo ka wori finance jite euro me ka ji la suma fantam munun be euro me ka fere ke doctor so ka jo be se ka lafiya togomi mo munun simpige ka geluma suguru ka geluma ka wori doma u ka suguru togo kanye wonna fa ba o ka katema al muraka me do be kuma me ka barakala ndella kan ni fon ka dersula doni ke baga doye na folotigi doye sango sana ka demba ya tumbe ta al murala me do mi nyen ni fon ka dersula fo kata alesa asem mata al murala ni sungalo sera akali mura wori me atumbe ata abeta do balo de la yere de be sigi sotroma kono soferi krefe ka yala ni kinye abe kimmin kono fanta munumbe sukaro boro saba jigiya nani jigiya malo boro tan jigiya duru jigiya fo kata samata al murala aya ka al mura wori beke o chogodela aya beke o chogodela mbalmo donc on ma fo e wa ni yeddo ni fo do wa fo bumbaji ye e wa al mura tande ke bumbaji al mura binani ke bumbaji re kam mobili ba bola be saudiya kono nala ani e be boni yero jalla million nani million duru aw ye kelenya aw yekle bumbaji be comme gouvernement de Saudia ayre de kam mobili babor et puis ale beta almura min ale tata almura la yere nafa kama ko bumbaji ka almura tumbe jiya hiju kala bede abeta hiju min abe jiya hiju kala bede abeta fatawa de la abeta almura min abeta ke jiya ka almura kala bede dina defali wode tumba ale lata ebe boya ado beta million duru duwe e bora fanta munun ko haru ka surutu bolo haru ka suntige tu bolo donc ka surunya akanyi nin kali jabi ni alayen nafila ulumraw ke ayado jiko be munun na akali murawori akata do kolola ka jiduma o baraji ka bo makati mal muran nafila inga oye munte nini nyinin kalim minke mogomi e ka muso bi bolo ya bila ko kele ube bila ko fura sabama dafa koni niye muso bila ko kele aka ida dafara imata cewere yafu o ya bila ube ufatura kwato esagira ka muso info yala ye bila li folo minke cewere minye muso infuru asagira kana ema bilali sabade dirima kurayewa ube bilali folo imbe konte bilali folo imbe konte ibolo ama gurujade bilali folo imbe konte ibolo niye muso bilali folo de la ube ya bila fulana de la ni cewere ya furu okofo ya bulo ube sara ya furu eye bilali minke obe konte ibolo na sagira kana ima o bilali be jate ibolo de parce que ce minya furu o furu lima fo yele ma muso ka kibariyala ale ya furu ale ma furu muso tali tun dagara ni bilali folo do fulana de cewere ya furu cewere ma furu muso tun dagalen tumbe ikasagi ka furu wala cewere furu lima fo yele mai donc na sagira kanima bilali nunu be konte ye bilali kele de ka be konte bolo ye bilali fula de ka be konte bolo mais ni muso bilala sinya saba ye muso bila uye dele iya sagi o kofe aw kelela ya bila abe idda sigila inni misara ya sagi fulate ninye o kofe ya bila sabama dafawa ate daga e kan ni muso furu fo ni cewere ya fo bo ni cewere ni muso furu aya bila furu sahale aya bila ubi asara ka to ni esagira kan ni muso furu bilali kera be gurjara
bilali be konte bolo saba imbe konte bolo kurare bon comme musono ewa fonan kayde do beta hiju yorola abese ka pikri ka yere la puru ka kalobo kanana ma hiju yorola wa don ke baw ko basi tala janko jinya tilo be chogomi hada maden ki to ala ka dan chogola wode kanyide ni ma pikrita ka kalobo ki to ala ka dan chogola wode kanyi haramba aishatu ani chiden ka hiju laba kalobo nana alema hiju yorola iki do ala ka dan chogola la italla ewa minda min latige kabilika ika jena ki yoro tola wode kanyi parce que don ke ba ya yira docteur yere ya yira pikiri munu fulen ne nu be joli karaba ka jo fura munu fulen nu be joli karaba ka jo a chaman ko fe banade a chama a kofe abena ni bana wore musoma wala ki yere to i chogola ode kanyi ne muskilay mu nye sisa abe ewa bien munun tiga beta compagnie mununa na wakati debe awla bonni e maseka seneya sani aka ewa akanna wakati kase parce que min ye tawafu li fada infule itese ko ke ka kalobo toila farda tawafu intese ka ke ka kalobo toila foi ka seneya de ko ke bo don ke bo ko o koso jinya be la hala min nasisa yoro kaja etara abio minna no tora kana ewa do min dira ema koy bena na tora ka wuli e ka palasi soro kana abe gele ay bolo o ko ni nimbala ni muso min tara dogotoro fe min ye dogotoro nyuma ya be dogotoro ya do ako fura min be dima pikri min be dima abese ka ewa joli jo sani ka sage ka bo hiji yorola ate bana were fana shima ba shitila ikake woniya ke kase ka ika hiju ke na manima ba shitika ala komi darura min bala sisan ka hijula ni mo min nyake mo soro lay bolo ko fura do be pikri do be obese ka jo ate bana fana shima basiti ka ninni nyake basiti ka ibe hiju minke kana ika hiju ka kene bal don ko do ya hara fatawa ke sungalo la muso do ba ke nkase ka sungalo so juru kana kenna me sungalo sunu na nyogona ko ni ka to e ode kanyi kana ta bana se yere ma ni ko ye boda diri ma ko min bo ko muso ka kunsigi ke ko marasta ba ke chogo o be chogo de bo mo ka kaida u do korosi muso ka kunsigi akunye masiri de acheye me don ko ko ibe ko do korosi kunsigi chogo la muso kana kunsigi ke chogo la kafiri muso wala de libe kunsigi chogo minna chide nyam balan kana kafiru la de muso kana kunsigi ke chogo la kunsigi ke chogo minni kafiri la de bala kele muso kana kunsigi ke chogola kunsigi ke chogo minni fasigi la dege bala comme arasita ni sufu ba ke chogo mi ni fasigi la dege de bala ikani kunsigi ke o chogola ni aya soro kunsigi sogo fasigu ni mo yaye uba jata mina ninye fasigu ka kunsigi chogo de ube ninye kafiru muso ka kunsigi chogo de muso kana kunsigi ko chogola bon ko doniya soro chogo ko kalambe chogo mi jiabe chogo mi doniya ka soro akagele doniya be soro chogo mi folo kitabu min be kitabu be nya folo o ye alaka kitabu ye doniya ba damina odela ni ase kera min ye ka durushi ka tafsiri do ka mana do kitabu be jian kuna be borale de la
alaka kitabu mogo ka hammini o folo de ka kala kanye ka durusi amana tawsiri kodo ni alaka kitabu boray ciden ka hadisaw ibe hammini ulu fanaye al muhtasaratu sani kata e wa fenjawma men nimbe fo karamo nyuma de kaso fo karamo nyuma de kaso ni sigi be ka koro ka be kala la kelen qur'ana kofe ciden ka hadisaw ka adamina muhtasaratu la folo bulughu nunu umdatul ahkam nunu riyadi salihin nunu ka damina ulula ni ciden ka hadisaw ya damina ulula ka muhtasaratu kala tawhid kitabu aqida kitabu fana muhtasaratu iba damina qulu fana karamugola salasatu usul kasfu subuhat qawaid al-arba kitab at-tauhid aqidatu at-tahwi aqidatu al-wasatiyya sharh sunnah li bari bahri as-sari'a li ajuri itiqad ahli sunnah wal jamaa lilalakai nununya mutawalatu ye me muhtasaratu anfule kamunun fo kitab at-tauhid aqidatu at-tahwi aqidatu al-wasatiyya Sheikh Abdullah Bumbayi koyre ako aqidati wasatiyya buntemi ya dila chogomi ko aqida salafu salu ahli sunna wal jamaa ka aqida la ko ama kitabu mun dilan chogo nyana ka surunya aqidatu ahli sunna wal jamaa ka aqidatu wasatiyya bo aqidatu wasatiyya afo chogo nyuma ani ka surunya ika salafu salihu ka ahli sunna wal jamaa la famu salafu salih ko ka aqida do kitabu surma mimbe ka salafu ka aqida foye ako ama aqidatu wasatiyya nyogona ye har kalanden do ya nyinin ka aqidatu tahwi ani aqidatu wasatiyya kalanden kan ka juman durushi ako aqidatu wasatiyya al wasatiyya ako aqidatu tahwi mulahajatu bala foy ku lu kala karamo la defo dobo akono me aqidatu wasatiyya defo to kono dirala kanyede ka sarafu ka aqida ufana fara nyogon ka kono kusuna donc doni betan nin chogo de la abedda mina fitinu de la me eye kalande beta bukhari kala ube beta bi dauda ka dirsu takabo sarahu ube nasai mume mutawalatu doni teta o chogo la ulama rabbaniyina ulube kalande un kala doni fitinu de la folo akorobale unye donc anya fo chogo me qur'ana kofe hadisa muhtasaratu yugo kala karmo nyumana ni hadisa muhtasaratu boray min ye kitabu tawhid kitabu kutubul aqaid aqida kitabu fana muhtasaratu yugo kala karmo nyumama ni yere nonun kala yufa musisa ewa ibeta mutawalatu ma munun kajja bukhari nonu muslim nonu yere be sekata uluka sarahu laje ube be sekata ewa ne karamo mi sura be seku kala ulul fana la be sekata ulu kala la me doni ko ni nyuma be soro ni la hala de la ewa aka kala karamo nyuma ne ode kanyede ode ye doni togo nyuma doni soro togo nyuma fo ika kala karamo de la parce que kalam fana karamo la kalante konka kolo do ka famu kalam fana toye karamo ka kala lin na fa juma bala uka adabu no ka jogo karamo nunu fana ka kala nafa ye munye ulu bi kala adabu do doni de la ani adabu niya ye mogo chaman be doni uka doni barikate do ala ube sabati tala ani adabu ni jogote foi ka karamo de la uka ube deresu di chogomi ewa uka adabu munun bola uka jogo nyuma munun bola misali na Sheikh Muhammad ibn Salih seminare mahumba akom minye ki yere bila hadama dawunye ko ale yo jogota Sheikh Abdullah Bumbaji de la parce que Muhammad ibn Salih seminare ye Bukhari kala Bumbaji la ka Sheikh al-Islam bunteme kama jumu fatawa kala ala akom minye ki yere labila mogo ye ki yere majigi mogo ye ko yo jogota Bumbaji de bolo nyumaya ka ke fonnansire ko ale yo jogota ka karamo bur Abdurrahman Sayyidi buna usimnu ka karamo folo yode ka sigi karamo fana koro anafa yo ode
fonan siriya mun bula yere majigi mun bula bo dusukun faga mun bula nuti dimi jonna hinna min bula fonan siriya mun bula ibi ladabu odela ki jogo ki ladabu doni sorola ani jogo karamo kala nafa yi ode men ni ko ibi yere kala karamo doni ke ba ko de ni karamo nyuma masoro ibolo ibe sigi min koro kakala komi jamana nunu fule jogo mi ni yere be arabu kando doni ke ba sabatilen ka kitabu nyini ku muraja doni ke ba betere ni kala ndende ko ne ka doni ke ba be ka kitabu laje be bo min kala may be fili karamo sabatilen komi cheikh islam bunte mianu katawu aqida kono katawu te munum bolo go ka katawu ka dogo bunte mi una nyugo naw bul khawmuna nyugo naw minye ewa anka wakati ka karamo bombaji mu ka kitabu no semunu nunu ka kitabu albani nunu ka kitabu cheikh sal fawzani nunu ka kitabu ibe nunu nye kitabu munun usarahu ube ye fatawa munun dila aqida uni feonka ibe ulu muraja ni karamo te mi bolo de sunna doni ke baka sabatile munum min ni kataw tu bolo aqida la ubo ka kataw ka dogo aqila ibe ulu ka kitabu nyini ka bamba uluka me kana karamo be ka kitabu kala niye kala ndenye de kana karamo be ka kitabu ta ko ibe bambo ko ibo kala ni be bo min kala maduri be fili ibe karamo nyuma ni karamo sabatile unde ka kitabu muraja donc munun ka kataw ka dogo ewa aqida la ube kataw te munum bolo aqida la o be kiya fantanani sunna mo ka karamo baw yere sheria ke munu nyew ka doni no ka famu no ka yire koloshi anu kala nya siranya ibe wolo de kitabu nyine ku laje karamo ita do dalen ta la ka kitabu to misali yalla je ke tuma mu yebuna yusiminu bo ninne makala nkan ka jonka kuma mina nkan ka doni ka baduma lamme bro seminu ko misali lambe e nyine ka folo ni e banana iba soro ika dogotoro do be e yere bo dogotoro indo abika banado ayi furake idale mbala ako ni banana ibeta o dogotoro de fe wa ube dogotoro wore ibeta o de fe ite mindo itakala halado ibeta juman fe ha idale mbe dogotoro mine ibeta o de fe ako ye farikolo tayewo alaka dinado o de beta tabbe bolo farikolo bana fule ni mogo banana e munna haranka mogo chaman be nu banana ya udalen tar ya ndotoro beta tiniji ko mina umbe wulu de bolo ko ba nyado ko mina mbu bolo na furtigi chaman te furake yawo nu mata maroko beta tiniji beta faranci beta ameriki doktoro utayawa udalen de tula bo munna nyode foka poro e farikolo yere banala au ma ayero madda anka farafin dogotoro wala ube boli kata amerika ni france ni ewa maroko ni tiniji au ko anka dina ko anka tanyere ka karamo bolo ya ko anka makanka wala obe siga ke tokode au ka fari koro bana au madda mo munun naw e au fana ka dina de anka jena kan lagara au be dawlu de la ka karamo nyuma to qur'ana jigna yoromi la hawla wala quwwata illa billah donc kalam be soro ni tokode la famu soro la akadda min alaka kitabu no donna al mutasaratu hadisa munun yin kasuru ikulu kala karamo nyuma bolo no gore aqida kitabu mutasaratu munun kasuru ika ulu kala ni yen nonu nyado sa al mutawalatu yerebi nyesu uluma iku kala karamo nyuma na ni karamo nyuma nti bolo komi jamana be chogomi sunna karamo nyuma munun be nu ka aqida kan ulu ka kitabu nyini subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk sani an ka jaabi an bɔra imamuna maliki a ka kuma dɔ an bɛ ɲɔgɔn hakili jigala wagati bɛɛ ka majilisi la b'o fɔ khayru umuru din ma kana sunnatu wa sarru umuri fi din al muhaddasatu al bada'i inye maliki ka kuma wagati bɛɛ ka majilisi la ko bɛ so hɛrɛ ma dina kɔnɔ min ye sunna ye ko be juguma dina kono ko kura bidiyaw ko be juguma yo de dina kono nin tunye maliki ka kuma da kan majalisi la wakati zo khayru umuru dini ma kana sunnatu wa sharru umuru fi dini al muhaddasatu al bada'i rahimahullah ko ni nyen kalim menke
ko doko ɲininkali mbora abija kana ko ni sungalo la ni sunna eye suguri du ka ikono fa sunna ni girintila sumaya min bena idda kono ko obe cogodi bon ni girintara i girintura ni min nani idda kono kani tugu ka kunu ka sadi iba tude e kani i tugu ka kunu ka sadi mais na a yere de sagira na yere she ko ma ya la basiti kawla anani da kono ka sadi kata i kono e she ko de ma ye wala basiti ka wala mais yere kana yere tugu fengo fen nani da kono i sunto ki tugu ku kunu ko kunu i kano ko iba tude abe ko me fono fule abe sun cinya feuna ciiden ko ni mugo ya yere fono i ka sun cinyana mais ni fono de nana ima yere ma e mi yere tugu i fono na yere mate fenti kasunna girinti fana bo cogo de la na nana ima ay yere mate de e ka sagoma yala bashi tika wala mais ni min nani da kono kano kono otu o ɲininkali fulana k'i daji kono k'i to sunno be cogo di daji te sun ciɲa doni ke ba ko hari ni ya dabo a kama k'i daji fara ɲɔgɔn k'i da kono ka kono te foyi ke sunna kari hari ni sunte